8 mars n'o ye don kɛrɛnkɛrɛn ni muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o hukumu kɔnɔna la stade omnisport Modibo Keita la Jabala la o kɛra ɲɔgɔn dalajɛba ye ka taa Mali musolakaw kanu na o hukumu kɔnɔna la an ka faracɛ fanga olu ye ni 8 mars ta ka a tɔgɔ kɛ muso jɔlen musow ka wulikajɔ musow cɛsirilen don bɛn na lakana ani keleya la hukumu kɔnɔna la an ka jɛ baarajɛ kulutɔn bɛ Mali kɔnɔna la fo ka taa se UNTM CSTM CDTM Madame Kulibali bɛ kɛ olu ka kumada ye muso laka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne an ka jɛ ka Madame Kulibali lamɛn bi an bɛ min fɔ o ye nisɔndiya de koyi an nisɔndiyalen de ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ka tasuma fiyɛ a b'a faga bi aw y'a ye stade kɔnɔna na yɔrɔ bɛɛ fara k'a yira la k'a fɔ ko bi ye muso ka don ye a don diyara n ye an y'a kɛ don fana ye k'a yira jamana na k'a fɔ ko an muso fana bɛ jamana kɔnɔ an bɛ jamana soutenir na bɛn keleya o tɛ taa ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kɔ ani ɲɔgɔn dalajɛ ni ko mɔgɔw dun ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dalajɛ a tɛ taa ɲɛmaya kɔ sinon Madame Kulibali ka lase la Mali k'a daminɛ Mali togodaw fo ka na se duguba kɔnɔna la a bɛɛ ye muso cɛsirilenw ye muso cɛsirilen an bɛna fɔ ten muso cɛsirilen bɛɛ de Mali kɔnɔ muso bɛɛ ye muso cɛsirilen mais ni fɛn kɛra cogo cogo la fɔ dɔ de kɛ ka kun ye dɔ de bɛ ko dɔ daminɛ tɔw ka sɔrɔ ka tugu a la donc muso cɛsirilen bɛ yen nɔ Mali kɔnɔna na ne b'a dɔn k'a daminɛ duguba kɔnɔ ani togodala muso an bɛɛ de ye muso cɛsirilen ye n'i bɔra bi ka taa togoda la an de bɛ taa ka taa fɛnw san togoda an b'a dɔn togoda mɔgɔw cɛsirilen don yan nɔ c'est aussi k'a yira olu fana na k'a fɔ an bɛɛ ye olu fana kama n'a kɛra cogo cogo bɛɛ tɛ se ka baara kɛ bureau kɔnɔ mais an bɛ ɲɔgɔn dafa de donc an bɛɛ de Mali bɛɛ bi an bɛɛ de bɔra bi nisɔndiya yira k'a tugu an ka sɔrɔsiw kɔ k'a fɔ ko kɔnɔna na n'i y'a ye mɛn ko lafiya musow de don donc an bɛ yan bi k'a yira ko an bɛ sɔrɔsiw kɔ u ka t'u ka taga la u kɔfɛ an bɛ yan nɔ pour que k'u soutenir ni 8 mars ɲɛnajɛ in kɛra tare ye sabula ka d'a kan musow bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna la de an b'a ye k'a fɔ ni muso ma kɛ a daminɛ la muso bɛ kɛ a laban ye wa muso yɛrɛ y'a daminɛ wa muso y'a laban ye o ye tiɲɛ de ye tiɲɛ tɛ tɛmɛ o kan parce que n'i y'a mɛn ko muso an de b'a daminɛ na an b'a cɛmancɛ la an b'a laban na an bɛ daminɛ kɛ ka tila ka se fɔ laban an ye oméga na alpha ye donc n'i y'a mɛn ko bɛn yɔrɔ bɛɛ la bɛn bɔra musow de la n'i ko dugu bɛn yɔrɔ yɔrɔ la ko bɛn bɛ i b'a sɔrɔ du fɛn fɛn bɛ yen ko bɛn b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ muso cɛsirilen dɔ de b'a kɔnɔ donc bi ni musow bɔra k'a fɔ ko bi ni journée internationale k'a dédiera muso cɛsirilenw na an bɛ se ka min fɔ o y'an ka nisɔndiya de parce que o y'an ka place kɔrɔlen de ditɔ ye an ma place kura tɛ ka d'aw ma nin ye place kɔrɔlen de parce que depuis lawale la musow de bɛ dubaw jɔ anw de bɛ jamanakuntigi baw an de bɛ mɔgɔbaw bɛɛ muso bɔra musow la donc n'a fɔra ko paix dɔrɔn o ye muso de muso yɛrɛ de tɔgɔ ye ko la paix donc bi n'a dédiera aw na u y'an ka place de segin an ma welekan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a lase musokulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnna muso cɛsirilenba minnu bɛ yen k'a yira k'a fɔ ko bɛn keleya ani koto ɲɔgɔn ta la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn nati ka lafiya nati ka lakana sabati ne bɛ welekan min bila musow ma surtout i y'a fɔ les femmes leaders olu k'a faamuya ko ni musow tɛ ko foyi tɛ yen an ka bɔ ka taa kɛnɛmana na muso minnu ma yan sɔrɔ kumakan fɛngɛ tɛ muso minnu bolo an ka se k'an kɛ kulu ye ka taa musow fana fɛ yen bɛɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko jamana ko la paix fɔlɔ la lawale la muso de ye fɛn bɛɛ ye muso de ye denmisɛnninw ye muso de ye denmisɛnninw ye kalanso an de bɛ musow kalan an de bɛ denmisɛnninw kalan an bɛ yɔrɔ bɛɛ de la donc an muso cɛsirilen minnu bɛ yan nɔ an fana ka kɛ porte parole ye k'a yira muso tɔw la ko an jɔyɔrɔ dɔ b'an na jɔyɔrɔba de b'an na Mali kɔnɔ donc an k'o jɔyɔrɔ fa pour que fɔlɔ la basigi min tun bɛ Mali kɔnɔ Mali tun bɛ wele cogo min na n'an bɛ se k'o basigi sɔrɔ o bɛ sɔrɔ musow de fɛ donc musow k'o jɔyɔrɔ fɔlɔ u k'o na n'o jɔyɔrɔ ye an k'o jɔyɔrɔ ta pour que ka se ka lafiya yɛrɛ na don Mali kɔnɔna na